Amini joro o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to mali la yan nɔ ka wari ci ka taa sini jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Biye alamisa ye mɛ kalo tile fila san ba fila ni mugan naani an minnu sɔgɔlen don an na mali kɔnɔ mali kɔ kan mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen yatuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛla kunu kun ye mɛ kalo tile fɔlɔ ye don min kɔni kolodɔn nɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye baarakɛlaw tɔgɔ la dun ni an ko ma ko journée internationale des travailleurs o kɔni okumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la UNTM ni o kɔni Union nationale des travailleurs du Mali olu kɔni n'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se u ka syndicat kɔni ma u farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɔni kɛ ka taa fɛn min ye boulevard de l'indépendance la walasa ka se ka taa don kɔfɔlen kɔni la ɲɛnamaya cogo min na nisɔndiya ani bonya kɔnɔna la. Kunungo araba o kɛra banaba kɔɲɔ ta ko 199 kɔni ye min kɔni ye banaba kɔɲɔ ni ale bɛ kɛ san o san banaba marabolo kɔnɔna la ni kɔɲɔ kɔni bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ furu 187 de kɔni sirila banaba yɛrɛ dugu kɔni kɔnɔna la o t'a bali fana a dugu sigiba minnu kɔni bɛ jamana fan wɛrɛw ani diɲɛ fan wɛrɛw la olu fana ka furu min kɔni sirila ka fara kan an b'a fɔ ala ka furu bɛɛ lajɛlen kɛ si ye. Conseil supérieur de l'agriculture ni o kɔni ye sɛnɛkɛlaw ka sigiba min kɔni bɛ kɛ o takota an naaninan baaraw kɔni kɛra tarata don fɛn min ye avril kalo tile 30 san 2024 Bamako faba kɔnɔna la a yirala k'a fɔ sigi kɔnɔna la fɛn min ye san 2023 kɔnɔna la an ka jamana kɔni sera ka kɔɔri tɔni 582 de kɔni sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min ye balofɛn tɔni miliyari 9 o de fana sɔrɔ la san 2023 kɔnɔna la. Buguni région kɔnɔna la fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ Buguni région kɔnɔna la ni seko ni dɔnko tigilama minnu kɔni bɛ olu kɔni dama kasili kɛ ka d'a kan ko fɛn min ye seko ni dɔnko so kɔni tɛ u fɛ yen nɔ min kɔnɔna maaw bɛ se ka u ɲɛsin yɔrɔ min ma k'a fɔ k'u bɛ taga u ka kow kɔni ɲɛnabɔ yen nɔ ka d'a kan min ka dɔn k'a fɔ maaw bɛ taa yɔrɔ minnu na ka taa découverte kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko site touristique ko caman kɔni bɛ ka dayɛlɛ fɛn min ye Buguni région kɔnɔna la nka ko fɛn min ye infrastructure culturelle kɔni tɛ yen nɔ. Menaka ale ni Bajankara ni dugu sigibaw ani a ɲɛmaaw kɔni ye dama kasili kɛ ka taa an ka jamana marabolo ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni ta ka se ka lakanako kɔni sinsin kosɛbɛ nin yɔrɔ kɔnɔna ka da ka lakanabaliya kɔni bɛ ka ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ ni marabolo kɔnɔna la min bɛ ka sigi yɛrɛ kɔni kɛ kamanagan ani dekun ye a yɔrɔ maaw kɔni bolo.
Université de Kabala ni o kɔni an ka jamana sanfɛ kalanso min bɛ Kabala kɔni quartier kɔnɔna la ni wagati in na courant kɔni tɛ ka sɔrɔ cogoya min na jiko gɛlɛya fɛnɛ bɛ campus kɔnɔna la o cogo kelen na fɛn min ka dɔn k'a fɔ sanfɛ kalanso kalanden minnu kɔni bɛ Kabala ni o kɔni étudiant minnu kɔni bɛ o hukumu kɔnɔna la o kɔni bɔra ka se ka weleweleda kɔni kɛ walasa fɛɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na ko courant kɔni tɛ wa hali ji fana tɛ yen nɔ ji min ta yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ kuma tɛ ka taa se dumuni dilantaw ale ni mago wɛrɛw ɲɛli kɔni ma maaw dun de bɛ campus kɔnɔ minnu bɛ si u bɛ tile yen nɔ. An ka jamana sekoni dɔn ko tigilamɔgɔba ni o ye Sulemani Sise ka sanga ni ale ka carrosse d'or kɔni tunni min kɔni ye jɔnjɔn ye min taara ka d'a ma ni o kɔni bɛ i n'a fɔ fugulan masa fugulan cogoya ni min kɔni dilanlen don sanu na ka sanga ni o tununnen kɔni min yɛrɛ la a taara déclaration kɛ nin ko in kɔni kɛmɛ dabaliban koba ani kamanagan koba ye maa caman kɔni bolo ka d'a kan nin trophée min kɔni kun dira Sulemani Sise ma wasoko kun tɛ a kelen bolo Mali bɛɛ de kun bɛ waso ni a ye ka d'a kan a dira u maa fila dɔrɔn de kɔni ma a dira u maa fila minnu kɔni ma Sulemani Sise ta kɔni bɛ kuma a ka baara kɛcogo ɲuman a ka fɛn min a ka parcours a ka baara daminɛ ka se bi ma a kɔni ye jɔnjɔn ni koba minnu kɔni kɛ nin kɔni kun bɛ olu de kɔni nɔrabila walima ninnu ni trophée in kɔni kun bɛ o de kɔni ɲɛnabila kɔni kɛ a ye ni a fɔra ko kɔni tunna a kɛra kamanagan koba ni dabaliban koba ye mɔgɔw bolo nka déclaration kɔni kɛra an b'a fɔ hali bi ala k'an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔba kɔni garisɛgɛ don a ka nin jɔnjɔn in na. Amara Bacilini ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye an ka jamana kɔnɔna la ale kɔni tununnen don a bɛ tile naani bonya ko bɔ ka da kan kabini kari don avril kalo tile 28 sanba 2024 nɛgɛ kanɲɛ 21 wagatiw la ale kɔni tununa kabini o wagati la fo ka se sisan ma a kibaruya ma sɔrɔ wa a yɛrɛ kɔni ma ye a taga yɔrɔ ma dɔn min yɛrɛ kɔnɔna ma o kamanagan kɔni bɛ ka dugawu kɛ a ka se ka ye cogoya min na o kama wele kɔni bilala ka taga fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka jamana fintigila kɔ mɔgɔ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa fɛn min ye Amara Bacili yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ka na a ka denbaya la cogoya min na. An bɛ wagati min na i ko sisan tuberculose bana ale kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la a yirala san 2023 kɔnɔna la fɛn min ye tuberculose bana yira maa 8,260 de la an ka jamana kɔnɔna la k'a masɔrɔ san 2022 kɔnɔna la a yira maa 7,897 de kɔnɔna o b'a yira k'a fɔ ko bana in kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la ka taa fɛ. Ta farikolo ɲɛnajɛ bina ko kan Forum international sur le sport ni o kɔni ye FISA 24 ye ɲinan bɛ kɛ a tako 8 ye min baaraw bɛna daminɛ mais kalo tile 17 ni a bɛ to sen na fɔ mais kalo tile 19 sanba 2024 centre international de conférence de Bamako la ni o ye CICB kɔnɔna ye fɛn min ka dɔn ka fɔ ɲinata kɔni denfaya talen don ka di an ka jamana sifinakaw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ma ni o ye Abdul Kasim Ibrahima Fɔnba yɛrɛ kɔni ye Forum international sur le sport a bɛ labɛn fɛn min ye APGS ni o ye association pour la promotion du sport ale kɔni de fɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛma ye madame Si Aminata Maku Traoré kɔni ye o kama k'u bɛ wele bila fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la i mana kɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛn o fɛn kɛbaga ye ko i k'i jija i ka se ka ye nin kɛnɛ ka da kan ko nin ye bulu ye min bɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ lajɛlen ka ko okumu kelen kɔnɔna la. Ni ne bɛ da si yɔrɔ bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la aw kan bɛ sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.